Assalamualaikum, an balima silamɛw n b'aw bɛɛ lajɛlen fo aw ni wula. Masha Allah, Maitre Badara ka nin kumakan don. N bɔra n'Ala tɔgɔ dɔ ye min istigfar ye ka yafa kɛ i ni Alahu Taala cɛ, Ala tɔgɔ dɔ nani bɛ n'a ye. Maa ti da o dɔrɔn ma, a b'i gɛrɛsɛgɛ de dayɛlɛ. A b'i gɛrɛsɛgɛ dayɛlɛ, a bɛ hɛrɛ bɛɛ lajɛlen nɔgɔya i ye. A bɛna se yɔrɔ dɔ la hali i tɛ se ka nkalon tigɛ. I bɛ kuma o kuma fɔ i bɛ bɛn tiɲɛ de ma. I ka ɲɛnamaya bɛ nɔgɔya i ma, i ka da lahirima i tɛ fɔn o la tuma si. N bɛ bi ta kɛ di, Ala b'o bɛɛ ta ka bɔ i kunna. Istagfirullah yɛrɛ baraka kosɔn. Masha Allah, yan'an ka don a kumaw na, an b'a ɲini aw fɛ a ye abonné an ka chaîne kan, a y'a partager. N'a ye abonné na, a kana ɲinɛ a bɛ notification digi pour que n'an ye Ala tɔgɔ wɛrɛ bila aw ka se k'a sɔrɔ k'aw to aw sigiyɔrɔ la yen. Masha Allah, baara bɛ kɛ cogo jumɛn? I bɛna astagfirullah sɛbɛn siɲɛ 66, ya Allah siɲɛ 66, ya Shari'un, ya Khabir, ya Tawabu, ya Fardun, ya Rafi'un siɲɛ 66. I bɛna ka waati min ci k'a fara a kan. Masha Allah, i bɛ sɔrɔ sisan ka parfum dɔ ɲini min yɛrɛ ka di e yɛrɛ ye, i b'o bila a kɔnɔ. A nasi tɛ min, a bɛ mun de. I bɛ sɔrɔ ka wurudi daminɛ. Astagfirullah 1947. Ya Allah, ya Shari'un, ya Tawabu, ya Khabir, ya Fardun, ya Rafi'un 1947. N'i y'a kɛ ten tile 7, i bɛ safinɛ kuruba 1 ɲini ani furucɛ jɛman k'a saraka. A bɛ hɛrɛ bɛɛ lajɛlen nɔgɔya i ye. A b'i kisi balawu ma. I ni Ala ka di sanga ni wagati bɛɛ. Wa kalo bɛɛ i bɛ se ka kuraya tile 7 kɔnɔna na. Ala ka baraka don a kɛbagaw ye. Ani ce, salamu alaikum.